Be utukalo klitai samba flani muga anikele au munuma flesanga na wakati anga bololo kanala maliko na ya katase maliko kanama ambe au bela jilinfu aka wakati ochugala au tunsikile mbega uka kuna foni mima kono malikunafoni.net aleja baranika niyo watu sili aya bisimila. Kuna fundamlela bi anga jamana o koronya fanfesa bingani wale kon taraka mado usigere mina matarijo ma binani an shegina nulu bonana unina kari shufe ka duguje tene o sogomada fela o la agera yorom nasa o de dugunani ni o gwataguna sigida oye kawla donia ka fo gwataguna sigida lasa ma tambonyango o bonena anina eno dirga dugu ola ma olonvla o bonena anina dertuge mata annani uluntayna kata se garu duguma mata ani wolonvla uluntayna yino kakeni ni saya besa anga chamache fanga jamana nyama no colonel Assimi Goïta ale koni lera bi wolonvla ani fla ka jamana bla o dusuma kasa o konnala colonel Assimi Goïta wala sa ka se kata siblake kata bamagato uluta fanfela ola amedo ke alaka bada dalil ko noya bamagato uluye mamunu fana be no sani ulu jogina alaka noya ke uye ka anfama ni na wore oma anga ministre mbe noni alenya shinembe kalanko konya wulu masani oye madame Siribe dodoy Usumani ale kwani wula biye BTN BTD kimelu tako flana oye halno asoro kunu koni nyagami tunduna abara o konnala bikera akile flana mi ministre ale wula ninga taga enyeda kalanso ulu konnaka me na kontara soro bara ulu biga ke akechogola mamunu be no nurbe kalando ulu la kolashi ubebe u jorola kalando yere fana bebe kalanso so ulu konnala mamunu fana be nule la kana tigila mawe bebe I jorola watina ayirala ka fo ko coronavirus bana ale yera madurula anga jamana o konnala ya no sa tekunu tenendonya o la minu o be kesa wiesa ka ayira ka fo ko coronavirus be ma batan anani ani keme woro ni binani ani wolon vladila ma batan sabani keme konotoni bi konoton ani woro ulu kon kenera banai ola ma keme duruni bisaba ani nani ulu tayana ni kuna fona ndira ama pu kuna fundila ulu fe ka fo nyana ka fo ko beka ya klito yerela ka sabe ke coronavirus bana alebe munumunu na ni wakati na hali sisano o de la alanyini na ma o fe beka boka taka coronavirus ale bolochike anga dongil de la demseni o ye Amadou Kebe ni beba le wele ko derkeb ale na kam mo halsani wakati na nunun koni o mai derkeb na kam mo kontun talendo anga jamana koronya fanfe keren yana sa utara yoro mina o de gurmara lusi weta ka taga concert ninka o keno anaka manunu utunna ni e adoko kunkelenye aka demba ya ulu koni ye kuna fundila wele sibiri temene bako jikoroni espace awajema o konnala akoni kera kinikini ko chama o lambe wele dabla anga jamana marabago ye wasika wala sugubeke wala sa derkeb ani aka mawo ubeseka ye chokoya mina wati dola anga bololo kanala kuna fondo tumbi munumuna mi ni akunfora ko kenya bakaw feno ko ka kalando to ka kalanso konnala ko ka kalanso koni binaka uto kala ola ayirala ka fo ko okuma koni te chinye kuma nga somi koni ni abina demba ya do de ka sodo akera sabu ye femi sa o de ye samba o de na mi ni ami metri tarijo keme o bonyongora akera sabu ye ka mafla ninka o bone anina ma chema fana be no ulu koni fana jogina nikera utukalo kile duru samba flani muga anikele temenina sirakoro dunfin ka ufana fe no sirakoro dunfin alebe anga sigida sabana o fe anga faba konna no alamusa jantemeni na bena utukalo kile duruma samba flani muga anikele demisen saba ulule konintara ninga taka jigi dinge do konna la dinge mi reni akun falendo jila kosobe demisen yere saba bebe demba ya kile odi konna la u kontayana ji ko folenya alela pawla donia ka fo ko demisen yere bela korobalen shibetijo san saba o boyangori la akon la na dinge intigla mo fesa ukasega dinge ko fale ninka ale datugo ka sabe ke dinge mbe no mo bita kata ji ta dinge ale konna la ala kana nente wa datugula yere fanate ala
ntɛnɛ utukalo tile kɔnɔntɔn san 2021 nɛgɛ kaɲa 8 wagati maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw n'u tun bi bolimafɛn sen 2 la olu kɔni ye bolimafɛn sen 4 n'o ye mobili n'a tun bɛ k'i kunda yorosokaw fɛn kan sa u kɔni ye bingani wale ta ka bolimafɛn ni ka ale sɛgɛrɛ a bolimafɛn yɛrɛ kɔni suguya ye fɛn min sa o de ye an ka waribonso dɔ bolimafɛn dɔ tun do ni o ye BND ye ka taga se direction nationale des routes fana bolimafɛn o tun bɛ a la bolimafɛn kelen kɔni ale yɛrɛ ɲinitɔ maa ninnu u ye tasuma don bolimafɛn na ni ka ale jeni ni wagati na bolimafɛn tɔgɔlen dɔ kɔni ale yɔrɔ kɔni ma se ka lakodɔn. An bɛ taa kɔkan kibaru la laginɛkaw fɛ yen nɔ u ka fanga sɛnɛmatɔn n'o ye Abdoulaye Baye ni ale ye direction nationale de UFDG o maa dɔ ye sa ale de fana kɛra sababu ye ni ka fanga yɛrɛ sɛnɛmatɔn ka sinsin u ka jamana o kɔnɔna la o tun kɛlen don ka a labila ka sababuya kɛ a tun bɛ kaso la waati kunkuru labilali o la k'a fɔ ko a ka kɛnɛya o tun ma sabati kosɛbɛ ni ye a dɔgɔkun 3 ye u tilala k'a lasegin kasobon o kɔnɔna la minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kiiri koɲɛw ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye a laseginna ka don a labilala kun min na a ma o bɔ a sira fɛ. Madagascarkaw ka jamana ɲɛma n'o ye Madagascarkaw ka jamana ɲɛma ni o ye Andries Rajolina ye ale kɔni karidon utukalo tile 8 a kumana ka jabarani o la a kumana fɛn min kan sa o de ye maa minnu tun bɛ fɛ ka dan sigi a ka fanga la juillet kalo tile 22 tɛmɛnen na maa caman kɔni olu minɛna a maa caman ninnu na sa nanzara minnu tun bɛ a la fo ka taga se malgasikaw ka nanzara dɔ fana o tun bɛ a la n'olu tun bɛ fɛ ka dan sigi nin jamana ɲɛma in ka fanga la. An bɛ taa bololadolanci ale yɔrɔ la an ka bogotigini minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma U16 olu kɔni ye u ka minɛn ta n'u bɛna taa demi-finale o la ka sababuya kɛ u ye Algérie ka olu bugɔ kuru 104 ani 18 na sa an ka maaw an bɛ se ka fɔ nin wagati in na u kɔni ye gan kɛ. Sini utukalo tile 11 san 2021 Sénégalais ka dolancilaba n'o ye Abdoulaye Diaye ale fana kɔni ye a ka minɛnw ta ka i kunda Villarreal kan Villarreal ale bɛ Espagne ka jamana o kɔnɔna la a kɔni bɛna a ka dolanci fɔlɔ tan sini utukalo tile 11 san 2021 ani Chelsea ni Belfast olu ni ɲɔgɔn cɛ. Malikunafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yala an ka kan bɛn da ɲɔgɔn ye sa bingani wale min ni a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka maaw ni ka u bɔnɛ u ni na an bɛ masa Rahamani deli halisa Ala ka jisuma ka o kɛ a fura ye maa minnu u bɛ ka kɛ nin waleya jugu ninnu sababu ye an t'u dɔn masa Rahamani de b'u dɔn an y'a ɲini o masa Rahamani fɛ a ka nin maa ninnu a ka dansigi u ka fanga la an ka jamana o kɔrɔnya fan fɛ ka sababuya kɛ se tɛ anw ye dɛ se bɛ masa Rahamani de aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.